An b'a la fo k'Ala barika da Ala min ye bi don sanuman ɲuman yira an na. An bɛ Mali kunnafoni TV filɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan. An ka La Voix de la Religion an bɛna émission min bɛ kɛ an bɛna kuma n'an ka imam ye Imam Mugadam Idrissa Dembele o de b'an bolo bi. Imam assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam in foli kɔfɛ an bɛna thème min b'an bolo bi émission na o ye muso ka hakɛ ani cɛ ka hakɛ furu kɔnɔna na silamɛya yɛrɛ kɔnɔna na. Silamɛya yɛrɛ bɛ mun de fɔ olu hakɛw la muso ani cɛ kisa jumɛn de bɛ yen parce que an b'a ye furu caman na faamuyabaliyaw bɛ na an tɛ ɲɔgɔn faamu dɔw bɛ taa ni silamɛya sira ye dɔw bɛ taa ni tubabuya sira ye mais silamɛya yɛrɛ bɛ mun de fɔ cɛ ni muso yɛrɛ ka hakɛ la. Hakɛ in yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn de fɔlɔ silamɛya bɛ mun de fɔ hakɛ kɔnɔna na imam ni bɛ se k'i da don o la ka imam Mugadam ni bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ an ye o la o bɛ diya an ye kosɛbɛ imam. Inshallah. An b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammadi wa salim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An ka foli bi an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Alhamdulillah, ɲininkali diyara n ye a bonyana n ma. An bɛ Ala fo ka Ala barikada ni ka Ala waleɲuman dɔn. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka bi babu bi furu de kan. Ni i ye furu ta k'a lajɛ adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ furu ye fɛnba de. O de y'a to yanni furukɛla i ka don furu la i kan ka furu ɲini k'a dɔn furu ye fɛn min ye. Wa n'i donna furu yɛrɛ fana na i ka devoir ye min ye i ka droit ye min ye i kan k'o ɲini k'o dɔn. O la n'o kɛra i b'a ye sigi bi kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ kan. Muso ka hakɛ Alahu Taala ka diinɛ kɔnɔna na n'o ye silamɛya kɔnɔna ye Ala y'o kɛ hakɛ tan ye cɛ kan. Wa ka cɛ yɛrɛ fana ka hakɛ k'o kɛ hakɛ tan ye muso kan. Ko bɛɛ k'i ka devoir kɛ. Ni muso y'a ka droit dɔn ale k'a ka droit kɛ. Wa ni cɛ yɛrɛ fana y'a ka droit dɔn cɛ fana k'a ka droit kɛ. Mais bi n'i y'a jati minɛ furu gɛlɛyalen don parce que furukɛlaw de ma furu dɔn wa furukɛlaw de ma o ka devoir dɔn. Bon fɛn o fɛn n'i donna la ka sɔrɔ a dɔnniya t'i la o fɛn bi kɛ i bolo contraire de. Ma dala n'i bɛ k'an ka kuma faamu. Uzaz n tulo b'a la kosɛbɛ. Voilà fɛn o fɛn n'i donna la ka sɔrɔ i t'a dɔn o fɛn bi kɛ i bolo contraire de. O de y'a to silamɛya sariya kɔnɔ Alahu subhanahu wa taala ale ye cɛ ka hakɛ bonya furu kan furu kɔnɔna na ka tɛmɛ hakɛ bɛɛ lajɛlen kan. Muso k'a dɔn a bi kana sigi min na o de y'a to Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko an bɛ se ka muso furu koɲa 3 kama walima koɲa 4. Kira ko anw ma muso bɛ se ka furu a ka cɛɲa kama. Muso bɛ se ka furu a ka danbe kama. Muso bɛ se ka furu a ka diinɛ kama. Wa ko muso bɛ se ka furu a ka nafolo kama. Mais kira ko anw ma silamɛw ko n'an bɛ furu kɛ an k'a kɛ silamɛ muso ye an k'a kɛ mumini muso ye ko o de lafiya ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Donc o y'a ye furukɛla yanni i ka don furu la i kan ka ɲinini kɛ ni diinɛ de. Imam Mugadam n'i y'a jateminɛ silamɛya yɛrɛ b'a fɔ ko furu ye nata ye quoi. Furu ye nata ye. Kosɛbɛ. O de y'a to kira ko i ka diinɛtigi furu mun na parce que n'i ye diinɛtigi furu ale bɛ siran Ala ɲɛ a bɛ siran a danbe ɲɛ a bɛ furu danbe tanga a bɛ e yɛrɛ danbe tanga wa a b'i ka du kɔlɔsi ka ɲɛ. O de y'a to Alakira ko ni silamɛ n'a bɛ furu kɛ a y'a kɛ silamɛ muso ye. I b'a ye furu kɔnɔna na cɛ ka hakɛ ka bon kosɛbɛ n bɛ segin yɔrɔ in kan
cɛ ka hakɛ fɔlɔ ye a muso kan ye ko i k'i cɛ labato fɛn bɛɛ la fo n'a ma kɛ ni ala sɔsɔ ye o kuma kɔrɔ ko di ni cɛ ko muso ma ko fɛn o fɛn bi e kanu don ale la fɛn o fɛn de bi kɛ sababu ye ni ka aw ka sigi diya sariya ko k'a sɔrɔ muso labɛnnen don o kɛli ma fɛn o fɛn bi kɛ sababu ye ka na ni tɔɔrɔ ye aw ka sigi la fɛn o fɛn bi se ka na ni fɔɲɔgɔn ye furuso ni furudenma filaw ni ɲɔgɔn cɛ ko muso ka yɔrɔ ma janya ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma donc i b'a ye kuma fɔlɔ kɛra mun ye ko muso ka cɛ labato fɛn bɛɛ la fo n'a ma kɛ ala sɔsɔ ye o kɔrɔ b'a jira ja baara fanba bi muso bolo han cɛ ka hakɛ filanan muso kan ko muso k'a janto cɛ dumunikɛ waati a n'a sunɔgɔ waati la ko muso kana o hakɛ in tiɲɛ fiyewu cɛ bi dumuni kɛ heure min na i k'i jija dumuni ka se ka mɔ ka bɛn o waati ma coyi wa cɛ bɛ na so kɔnɔ k'a b'a da k'a reposer waati min fana na i jija so kɔnɔna ka labɛn k'a bɛn i n'a fɔ cɛ bɛ fɛ k'a lafiya kɛ cogo min na sariya mako bi faamuyaba de la nin yɔrɔ la i bɛ se k'olu walawala an ye wala munna i b'a ye muso o muso sariya mako bi entretien na nin yɔrɔ la muso ka kɛ muso ye muso min bolo doni b'a yɛrɛ kɔrɔ muso ka kɛ a yɛrɛ ye muso ka kɛ muso ye muso min labɛnnen don a cɛ ka nisɔndiya kama sanga ni waati nisɔndiya cogo di karamɔgɔ min na ni i b'a ye muso o muso ka baara kɛra cɛ bɛna dumuni kɛ waati min na n'o waati kɛra problème fɔ waati ye cɛ ye i b'a ye cɛ muso nɛgɛ bɛ bɔ cɛ la misaliya e nan'i sigi tilela dun na e muso k'a fɔ e ɲɛna ko karisa ni de bi malo bɛɛ bannen sini malo foyi tɛ yen ka tobi est ce que dumuni min sigira e bɛ se k'a dun wa n'o y'a sɔrɔ wari wɛrɛ t'i kun i b'a ye i ja bɛ tigɛ bon muso kɛra sababu ye k'i ka appétit couper donc ko muso k'a janto o yɔrɔ la walima ni cɛ nana da k'a bɛ sunɔgɔ waati min na sariya ko i ka so labɛn ka denmisɛnninw bɛɛ bɔ yen waati min na cɛ bɛ n'a labɛn chambre kɔnɔ k'a bɛ sunɔgɔ o waati fana na kana na kuma misɛnnin don cɛ kɔrɔ waati o waati fana na kana n'a ɲininka i ka uniforme ko kuma na o waati kana n'a ɲininka i ka tɔn wari la o waati parce que ni e nana ni question dɔ ye fɛn min bɛ kɛ sababu ye k'a bali a ka lafiya la dɔrɔn n'i y'o lafiya in bali dɔrɔn i b'a ye sariya b'a fɔ i cɛ ka droit i ma se k'a d'a ma ma da la i bɛ ka kuma faamu voilà donc o de y'a kɛ a fɔra ko cɛ ka hakɛ filanan muso kan k'a janto cɛ dumunikɛ waati a n'a sunɔgɔ waati la cɛ ka hakɛ sabanan a furumuso kan o de ye ko muso kana bɔ ka taa yɔrɔ si fo a ka kɛ ni cɛ ka jɛ ye awɔ ko muso kana i sen ta k'a bila da la fo a ka kɛ ni cɛ ka jɛ ye munna sariya ye nin fɔ sariya mako bɛ toujours dilanni de la anw ka sigi la o kɔrɔ ko di muso o muso ka baara kɛla ko i bɛ bɔ i cɛ kɔfɛ ko i cɛ tɛ bɔ a kalama a bɛ na ni mun ye danaya tiɲɛ furu dun sigini bɛ danaya kan est ce que muso o muso ka baara kɛla ko e bɛ bɔ furu kɔnɔna na i cɛ t'a kalama ni cɛ bɔra a kalama don min na danaya min b'i n'a cɛ u bɛ tiɲɛ bon n'o danaya tiɲɛna sisan mun de bɛ na a bɛna tigɛ ɲɔgɔn na bon n'aw tigɛra ɲɔgɔn na furu bɛ kɛ gɛlɛya kan sisan i b'a ye furu gɛlɛya bɛ daminɛ nin waati o de y'a kɛ sariya ko fɛn o fɛn bɛ na ni gɛlɛya ye muso ka furu la kana sɔn ka don a da fɛ o ye sabanan ye cɛ ka hakɛ naaninan a furumuso kan nin yɔrɔ in o de muso caman dɛsɛlen bɛ nin yɔrɔ la bi dɛ o dun kan ka se o la dɛ Imamu ka damu o kan ka se o la ko ka cɛ nimisi wasa dilan na o ye cɛ ka hakɛ duurunan de ye a furumuso kan ka cɛ nimisi wasa dilan na kosɛbɛ mais sariya ye min fɔ an ye komi kuma an bɛna kuma fɔ walasa a ka se ka faamu ni ma nin walawala an ma nin yɔrɔ faamu parce que muso dun fɛnɛ cɛ man ka muso fɛnɛ ta kɛ yan
non a ko maa mi cɛ ka hakɛ de kɔnɔna na Ah. sisan n'an ka ma fila ɲagami a bɛ gɛlɛya voilà donc i b'a ye sariya ko muso kan ka cɛ nimisi wasa dilan na kosɛbɛ o k'a sɔrɔ muso i nisɔndiyalen don i ni cɛ a ye baro dumaniw kɛ a ye ɲɔgɔn la nisɔndiya wa e yɛrɛ y'i cɛ nisɔndiya fana wa i y'a yira la fana e pɛrɛlen don a kama karamɔgɔkɛ sariya y'an fɔ an ye nin yɔrɔ la ko muso n'i bɛ da i cɛ fɛ hali gari man ka kɛ i la hali gari man ka kɛ i la a fɔ kelen a filanan sariyatigiw ko hali furumuso n'i dara i cɛ fɛ i kini bolo kan ni kini bolo de jara ko n'i bɛna yɛlɛma ko i ka jɛ ɲini cɛ fɛ ban ka sɔrɔ ka yɛlɛma fila o tɛ fila ye o ye fila ye a sabanan sariya ko muso kana sɔn fiyewu ka da k'i kɔ don i cɛ la mais bi n'an k'an bɛ don nin babu ninnu kɔnɔ a kɔnɔ ka dun fo ka dama tɛmɛ muso de bi den kɛ a bɛɛ ye ba de bi den labɛn ka den préparer a yɛrɛ bɛ fɛ den ka kɛ min ye a yɛrɛ b'a kɛ o ye kuma da la i bɛ k'a faamu a b'i n'a fɔ furumuso a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔ cogo don furumuso kɔnɔ ye usine de ye quoi n'i ye fɛn min don a kɔnɔ a b'o de produit ka d'i ma donc a ka kan cɛ fana e fana labɛnnen don i bɛna fɛn min bila a kɔnɔ a ka kɛ fɛn ɲuman ye muso yɛrɛ fana ka fɛn in minɛ ka ɲɛ ka se k'a produit i bɛ k'a faamu kɔni karamɔgɔ n tulo b'a la voilà donc o de y'a kɛ sariya ko muso ka labɛn 100% dilan na a cɛ ye o y'a ka hakɛ de ye n'i ye dilan tigɛ i cɛ la a bɛ bɔ i ni cɛ cɛ a bɛ don i ni ala de cɛ parce que muso bɛ cɛ la nisɔndiya o nisɔndiya kɛ furu kɔnɔ a bɛ baraji de sɔrɔ muso bɛ cɛ la nisɔndiyali fɛn fɛn kɛ a bɛ baraji sɔrɔ wa muso bɛ cɛ dusukasi fɛn o fɛn kɛ a bɛ jurumu de sɔrɔ a la o de y'a to n m'a fɔ yan lamɛnbaga bɛɛ ye musow k'aw bila u kun na o bɛ alasigi de la o tɛ cɛlasigi la parce que n'i donna ko o ko la kanu na ala kama ko bɛɛ bɛ ku i la o kama parce que i nana ala de kama an bɛ furu parce que ala de ko an ka furu n'o tɛ an tɛ furu parce que n terimusow taara furu la i jɔ yɛrɛ fana ka taa furu la furu bɛ kɛ parce que i ka diinɛ kɛ i ka furu wa furu fana bɛ kɛ mun kama parce que furu bɛ adamadenya de saniya n'o tɛ karamɔgɔkɛ furu man di dɛ furu ka ɲi mais furu man di awɔ munna ko furu ka ɲi parce que n'i ye bi denmisɛnninw ta k'a lajɛ olu fɛ furu je t'aime ni je m'aime o bɛɛ bɛ ban furu kɔnɔ walahi fɛ bɛ ban pewu furu tɔ bɛna sigi mun kama hinɛ cɛ hinɛ bɛ muso la muso yɛrɛ hinɛ bɛ cɛ la n'o tɛ a daminɛni je t'aime ni je m'aime o bɛ ban pewu walahi a bɛna ɲɔgɔn minɛ sisan ni hinɛ ani denw o de y'a kɛ kuranɛ yɛrɛ b'a fɔ an ye ko furu sigini bɛ hinɛ de kan donc a ka kan furu ɲɔgɔnma filaw u ka siran ala ɲɛ ni ka ala gasi sigi ni ka ala bonya i y'a faamu kɛ voilà donc cɛ ka hakɛ 6 na furumuso kan o de ye ko i ka cɛ balimaw kɛ i balimaw ye i k'i cɛ somɔgɔw kɛ i somɔgɔw ye o ye cɛ ka droit de ye cɛ ka droit de y'o ye i k'i cɛ somɔgɔw i k'a kɛ i somɔgɔw ye kana dɔ fisaya ka tɛmɛ dɔ kan cɛ woloba minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ba b'i bolo cogo min na cɛ wolofa minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ wolofa b'i bolo cogo min na a balimakɛw tɔgɔtɔ i n'a fɔ i yɛrɛ balimakɛw a balimamusow tɔgɔtɔ i n'a fɔ i yɛrɛ balimamusow i ka sabali ni k'i sigi furu kɔnɔ o ye cɛ ka hakɛ 6nan ye cɛ ka hakɛ 7nan a muso kan ni sariya b'a fɔ an ye o de ye ko gindo min bɛ tɛmɛ i ni cɛ cɛ kan'a fɔ gindo min bɛ tɛmɛ i ni cɛ cɛ kan'a fɔ mais n'i dun y'o ta bi muso denmisɛnninw kɛlen bɛ ka groupe sigi ni ko in kama bi ko musoya gundo groupe donc ko musoya sekirew gindo min bɛ tɛmɛ a n'a cɛ cɛ a b'o bila groupe kan ko dɔ ka solution d'a ma sariya dun ko i k'i cɛ sutura i k'i cɛ sutura o ye cɛ ka hakɛ de y'i bolo a faamuna cɛ ka hakɛ 7nan a furumuso kan o de ye ko kana cɛ bila fɛn na fɛn min se t'a ye
kana cɛ jagoya ka don da foyi fɛ e yɛrɛ b'a dɔn se min t'a ye n'i ye cɛ jagoya ka don da dɔ fɛ k'a sɔrɔ da min se t'a ye mun de bɛ na a bɛ gɛlɛya o bɛ na ni kɔlɔlɔba de ye furu kɔnɔ o bɛ na ni tiɲɛniba de ye a bɛ kɛ sababu ye ka e yɛrɛ kanu bɔ a dusukun na pewu a bɛ kɛ sababu ye k'e nege bɔ a la a bɛ kɛ sababu ye k'i nege bɔ a la pewu cɛ ka hakɛ 8 a furumuso kan o de ko i seli o seli n'i ye silamɛ ye i ka dugawu kɛ i cɛ ye n'a sɔrɔ ni silamɛ don i seli o seli i ka dugawu k'a ye i seli o seli i ka dugawu kɛ i furu cɛ ye est-ce que bi an musow pɛrɛlen don nin kama wa an yɛrɛ ka sariya ka kumaw ta k'a lajɛ muso o muso n'i pɛrɛla nin baara in kɛli kama wallahi i n'i cɛ tɛ se ɲɔgɔn ma i n'i cɛ tɛ se ɲɔgɔn ma mais i b'a ye bi musow ma labɛn nin kama o de b'a to n ko furu bɛ na furukɛlaw ma se ka furu ɲini ka furu dɔn silamɛya nana don pour que an bɛ se ka balo lafiya kɔnɔ sutura kɔnɔ bonya kɔnɔ an ka ɲɛnamaya la yanni an ka saya don cɛ o de y'a kɛ a fɔra ko muso ɲuman bɛɛ bɛ dugawu k'a furu cɛ wa muso a ti bɛɛ k'i cɛ danga dɛ ka n'i cɛ danga n'i y'i cɛ danga dɔrɔn a man ɲi cɛ ka hakɛ 9 a furumuso kan ko ni cɛ bi bɔ ka taa baarayɔrɔ la i k'i cɛ bilasira ni dugawu ye ni cɛ bi bɔ ka taa baarayɔrɔ walima n'a bi bɔ ka taa dugu kɔnɔ i k'a bilasira ni dugawu ye wa muso si man k'a yɛrɛ bonya o ma muso si de man k'a yɛrɛ fisaya o ma don o don sɔgɔma n'i cɛ bi bɔ i kan k'a bilasira ni dugawu ye a fɔ kɔkɛ i tatɔ filɛ nin ye ne dahirimɛ ɲini min na n y'i kalifa Ala ma Ala ka taa n'i ɲuman ye ka segin n'i ɲuman ye wa kana haramu ɲini kana don kɔnɔ yan dɛ Ala ka ne doni Ala ka n tali se Ala ka musaka garizigɛ d'i ma n ka balo sɔngɔ ni n ka dépenses Ala ka a se d'i ma o ye cɛ ka hakɛ 9 ya furumuso kan est-ce que an ka bi musow pɛrɛnnen don ka kɛ wa kɔɲɔ waati u b'a kɛ kalo 1 kalo 2 dɔrɔn u b'a bila a fɔra ko ni cɛ hakɛ 10 de ye ko ni cɛ bi don so kɔnɔ ko muso k'a kunbɛn ni nisɔndiya ye i k'i nisɔndiya i k'i labɛn i ka fond de valise dɛ i ka to k'o de don k'i cɛ kunbɛn k'a dɔn k'a fɔ i cɛ na heure sera i ka so kɔnɔna arranger ka ɲɛ kosɛbɛ ka i yɛrɛ k'i labɛn min ni cɛ ɲa da i kan dɔrɔn a ka nisɔndiya parce que cɛ ka dugalen y'a furumuso ye i n'a fɔ furumuso yɛrɛ fana ka dugalen y'a cɛ ye kana sɔn cɛ ka n'i sɔrɔ cɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka n'e sɔrɔ tako 3 la musɔrɔ ni bodi ni gileki ni tafe tɛ kelen ye ni cɛ y'i ye dɔrɔn a dusu de bɛ kasi o la mais bi an ka musow n'i y'o ye ka pari o bɛ ka taa denwolokɛyɔrɔ n'i y'o ye ka pari o bɛ ka taa kɔɲɔyɔrɔ n'i y'o ye ka pari o bɛ ka taa tɔnsigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ sariya ko muso kan ka pari a cɛ de ɲɛkɔrɔ silamɛmuso man ka pari ka bɔ kɛnɛ ma silamɛmuso ka pari ka bɔ kɛnɛ ma sariya y'a kɛ haramu de cɛ o cɛ b'i ye ka ɲɛbɔ i fɛ sariya y'a kɔn mais n'Ala sɔnna a ma an ka babu bɛ se o ma an ka babu t'o kɔnɔna na donc cɛ ka hakɛ 10 de y'a muso kan ye ko i cɛ dontɔ la i k'i cɛ kunbɛn ni nisɔndiya ye a to ni cɛ ɲa dar'i kan a ka ɲinɛ a ka problème bɛɛ kɔ a taara feere kɛ sugu la sugu ma diya walima a natɔ la ani dɔ ye ɲɔgɔn dɔgɔya circulation na o dusu kasi b'a la a bi ka na mais ko n'a ɲa dara muso kan a kan ka ɲinɛ a ka problème bɛɛ kɔ a bɛ fɔ o de ma ko muso ɲuman mais k'a to ni baarajigi heure sera n'e ko i bɛ na so fo i jaabi tigɛ i kamana b'i kan i bɛ commencer ka jɔyɔrɔ daminɛ cɛ dɔw bɛ taa gɛrɛn de la fo 22 heures u bɛ sɔrɔ ka don so parce que u b'a dɔn mun na ɲuman t'o kɔ so i ma ye o de y'a kɛ cɛ min bɛ don a ka so 16 heures a man ca ka sɔrɔ baara bɛ jigin depuis 16 heures mais cɛ mun bɛ se so 16 heures a man ca parce que n'i nana so i tɛ lafiya n'i nana so muso kan ka devoir minnu kɛ muso kan ka baro min kɛ n'i ye muso kan ka waleya min ta k'i sɛgɛrɛ i b'a sɔrɔ muso caman bɛ yen o t'o dɔn o bɛ n'a bɛɛ kɛ question de ani ɲininkali ani muso kan ka labɛn ni labɛn min ye k'a cɛ kunbɛn muso caman de bɛ yen bi o t'o dɔn o de y'a to
ngo sharia ye fɛn fɛn ɲini an fɛ n'an y'a ɲini k'a dɔn anw de ka sigi an bɛ lafiya parce que sigiɲɔgɔnya fɔlɔ o ye cɛ ni muso de ye cɛ ni muso fɔlɔ de ye sigiɲɔgɔn ye wa cɛ ni muso fɔlɔ de ye sipasema ye ni sipasema ɲɛna du bɛ ɲɛ ni sipasema jɛngɛnna du a ti ɲɛ dɛ donc o de y'a fɔra ko cɛ ni muso aw de ye sipasema ye den mun bɛna bɔ aw la ka se ka den ninnu ka ɲɛnamaya dilan ka se ka den ninnu lamɔ ni lamɔ ɲuman ye ka se ka den ninnu mara ni adamadenya ɲuman ye k'o mara ni diinɛ ɲuman ye mais bi solokan dɔ bɛ musow da ko cɛ ti se muso kɔrɔ wallahi diinɛ ko muso ka kɛ sokɔnɔma de ye diinɛ ko muso ka kɛ sokɔnɔma de ye ko muso kana bɔ kɔlɔlɔ caman de b'anw bi an dala bi an panna Alahu Taala ka sariya de kɔfɛ wa n'an panna Ala ka sariya kɔfɛ an ti foyi sɔrɔ a la ni tɔɔrɔ tɛ o de y'a kɛ bi cɛ bi furu kɛ dɔrɔn a bɛ nimisa i bɛ question poser i yɛrɛ ma munna e furu la muso yɛrɛ fana bɛ furu i ma dɔrɔn 1 mois plus tard walima 3 mois plus tard dɔrɔn muso bɛ nimisa munna ne yɛrɛ furu la karisa ma donc k'a yira anw na ni sariya ye fɛn o fɛn fɔ an ye an k'an jija an ka baara kɛ ni o ye o de bɛ an bɛɛ lafiya donc hakɛ tan min kun bɛ yen min jagoyalen don muso kan furuso kɔnɔ Alahu Taala ka sira kan o de ye nin hakɛ tan ye wa muso o muso n'i y'i janto nin na wallahi i ka furu bɛ mɛn si la muso o muso n'i y'i janto nin na i ka furu bɛ mɛn si la dɛ point damadɔ bɛ yen n m'o yɔrɔ ɲɛfɔ ye k'o développer munna sariya ko muso ma ni cɛ bɛ bɔ ka taa dugu kɔnɔ i k'a bilasira ni dugawu ye muso man kan yɛrɛ bonya o ma i kɛ o kɛ k'o kɛ cɛ la a bɛ dɔ de fara i kanu kan cɛ yɔrɔ kelen muso o muso ni cɛ bɛ na i b'a kunbɛn ni nisɔndiya ye e yɛrɛ labɛn bɛ ka ɲɛ fini donni tɛ haramu ye furu kɔnɔ koyi mais fini don yɔrɔ de bɛ fini kɛ haramu ye ni cɛ fila dɔrɔn de bɛ salon kɔnɔ ni e y'a dɔn kolanw de ka di i cɛ ye i cɛ na waatiw i bila o la o tɛ haramu ye o parce que kuma daminɛ na n ko sariya ko fɛn o fɛn bɛ cɛ nisɔndiya o k'a sɔrɔ muso labɛnnen don o ma n'i y'a dɔn pantalon de ka di i cɛ ye ani bodiw walima minijupu de ka di cɛ ye olu ye sokɔnɔ finiw ye olu tɛ don ka bɔ donc ni e y'a dɔn ko cɛ na heure sera sisan i tilali i ka baaraw la joona ka sokɔnɔna labɛn ka ɲɛ i bila dɔ la i k'i sigi dilan kan walima i ka bɔ kɛ n'i sigi salon kɔnɔ fauteuil kɔnɔ k'a kɔnɔ o la n'a y'i ye o la a yɛrɛ bɛna fɔ jaa n bolo bɛn cogo ɲɛna a bɛ bɛɛ ye a bɛ yɛlɛ a dusukun na quoi mais kana sɔn ka kolan de don i cɛ kan ka yɔrɔ min lajɛ ka n'o yira wali cɛ wɛrɛw la kɛnɛma o de ye haramu ye silamɛya sariya kɔnɔ e cɛ o kan ka yɔrɔ min lajɛ e la ni ka damu sɔrɔ i la dɛ kana sɔn cɛ wɛrɛ fana k'o lajɛ ka damu sɔrɔ a la o de ye haramuyalen don parce que o ye cɛ ka territoire privé de donc fɛn wɛrɛ man ka damu sɔrɔ a la n'ale kelen tɛ o de y'a kɛ sariya ko muso k'a fan bɛɛ datugu fo n'a kɛra a tɛgɛ n'a ɲɛda ye mais n'i bɛ so kɔnɔ i cɛ yɔrɔ n'i bɛ so kɔnɔ i cɛ fɛ yen fɛn o fɛn b'i cɛ nisɔndiya hali ni mayido bɛɛ de ka di i cɛ ye a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔcogo piscine na o bɛ fini minnu don n'o de ka di i cɛ ye a don chambre kɔnɔ foyi t'a la ni minijupu ka di i cɛ ye a don a ɲɛ kɔrɔ foyi t'a la ni kolan ka di i cɛ ye a don foyi t'a la mais kana don ka bɔ kɛnɛma n'i bɛ bɔ dɔrɔn fini suturalen don i ka bɔ sariya o de ɲini an fɛ donc o de y'a kɛ n ko n bɛna nin point fila développer ye a point yɔrɔ ale ni yɔrɔ jumɛn fana bɛ yen ka fara o kan o de ye muso i k'i jija e jɛra i fa kɔ ka jɛ i ba kɔ ka jɛ i balimakɛw kɔ ka jɛ i balimamusow kɔ ka jɛ aw ka du kɔ ka na cɛlasigi min na il faut k'i ka pɛrɛ o kama il faut k'i ka pɛrɛ k'a yira cɛ la e de ye général ye quoi a yira cɛ la wa ne b'e de fɛ ka n'i ka fɛ dogo a fɔra ko muso kan ka fɔ a cɛ ɲɛna je t'aime tile kɔnɔ siɲɛ 18 don je t'aime i b'i cɛ wele n'a ye diya i b'a fɔ habibu n'a ye diya i b'a fɔ habiba ni i cɛ yɛrɛ b'a fɔ i ma habiba e b'a fɔ i cɛ ma habib walima i b'a fɔ ya seyidi e n'a fɔ ma ninnu tɔgɔ duman ninnu to i cɛ wele n'a ye et puis n'i b'i cɛ wele to ka bonya tɔgɔ fara kan n'i ko habib i b'a fɔ hakɛ to i ka nin di yan dɛ y'a ne dusukun feere to ka kumakan nɔgɔmaniw fɔ a ye
to ka hakilisigi kumaw fɔ a ye to ka jigisigi kumaw fɔ a ye to ka kanu kumaw fɔ a ye n'o kɛra wallahi i b'i ka furu kɛ basigi kɔnɔ i b'i ka furu kɛ lafiya kɔnɔ i b'i perese don i ka don so bon musow dɛsɛra ni de la musow dɛsɛra ni kɛwalew de la o de y'a to bi furu kɛra pati kolonba i ɲɛjugu bɔnna ye an bɛ ɲɔgɔn kan an ko man di ɲɔgɔn ye c'est pour cela an ko an ka diinɛ ɲini k'a dɔn an ka diinɛ in de y'a bɛɛ fɔ diinɛ y'a bɛɛ fɔ diinɛ y'a bɛɛ de fɔ anw ye donc o de y'a kɛ a bɛ ɲini an balakaw fɛ a y'a jija anw nana sigi min na i ka devoir n'i nana dɔrɔn i ko o devoir de kɛ k'a fɔ n cɛ tɛ sɔn ne ma ne cɛ ye gawa ye n'a fɔra ko cɛ ye gawa ye e de b'a kalan e de b'i cɛ kalan ko ne minnu ka di e ye dɛ e de b'i cɛ kalan o ko ninnu na ma ale fana bɛ kalan ko ne minnu ka di ale la mais o ti kɛ ni sabali tɛ o ti kɛ ni muɲu tɛ mais bidenw anw bɛɛ ka teli muso bɛ min fɛ n'ale ye min fɔ dɔrɔn o ka kɛ ale b'a imposer i kan o yɔrɔnin bɛɛ la bon e yɛrɛ fana b'a imposer a kan o yɔrɔnin bɛɛ la n'o kɛra a ti bɛn o silamɛya ko don maa o maa i b'a sɔrɔ muso lamɛnna ni jogo dɔ y'o fɛ ye san 18 e yɛrɛ fana lamɛnna ni jogo dɔ y'aw fɛ ye san 30 walima san 25 o jogo ninnu tɛ se ka bila tile kelen o ne nana ko fa k'o jogo bila kalo kelen tile kelen i tiɲɛni de kɛ o ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni don han i b'a nɛgɛ nɛgɛ a ka to k'a ko ninnu bila wa n'i b'i muso ladi i b'a kɛ bonya kɔnɔ kana sɔn k'i muso dɔgɔya jama na wa muso yɛrɛ fana kana maloya k'i cɛ dala minɛ jama na maloya k'i cɛ dala minɛ jama na maloya k'i cɛ suɲɛ maloya k'i cɛ fa dala minɛ maloya k'i cɛ ba dala minɛ mais kana maloya dilan na awɔ kana maloya dilan na dɛ kana maloya ye yen de ye dusukun feere ye yen de bɛ kanu sinsin yen de b'a to cɛ bɛ miiri la o bololakara n'o tulonkɛmisɛnninw dɛ to k'o kɛ ka n'i ɲɛ kumu ye dɛ n'i ɲɛ kumu ye den fɛn fɛn bɛ na a bɛɛ bɛ kɛ den ɲɛ kumulen den i ma den dɔw ye joli jalen don wa den dɔw joli jalen don n'i y'o ye i tɛ se k'o kanu walahi i b'a ye dɔrɔn a ko bɛ goya i ye bon ba ka ɲɛ kumu den b'o kɔlɔlɔ de sɔrɔ bon kana sɔn k'i ɲɛ kumu fiyewu walahi ni ba y'a ɲɛ kumu dɔrɔn a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ den kan mais den dɔ bɛ yen n'i y'a ye dɔrɔn i b'a kanu o waati b'a sɔrɔ ba bilahi i b'a sɔrɔ fa sigilen bɛ to baarayɔrɔ la a hakili bɛ jigin a muso la dɔrɔn a muso ka pelle bɛ don a kun walima furumuso yɛrɛ sigilen bɛ to du kɔnɔ a hakili bɛ jigin la dɔrɔn i ka pelle bɛ don a kun waati y'a sɔrɔ a ka connexion bɛɛ ye kelen ye quoi hakililaw bɛɛ kelen miiriyaw bɛɛ kelen wa den o den bɛ na o la o den o ka ɲi ka tɛmɛ nasi wa dudu kan non ba ye denw de dilan ni kanu ye o ka ɲi ka tɛmɛ nasi wa dudu kan walahi i m'a ye den dɔw bɛ yen olu n'i y'olu ye dɔrɔn i b'o kanu wa i b'i k'o fɛ mais den dɔw bɛ yen n'i y'o ye o ko bɛ goya i ye ala k'an bɛn sababa ma. Amin amin amin. Imam Mubadam Idrissa Dembele i ka kɔrɔfɔ an y'a lamɛn an bɛ Mali kunnafoni TV lajɛbaga bɛɛ fo jamana kɔnɔ jamana kɔ kan donc Imam bon ne yɛrɛ ye min faamuya i ka kuma la i ye kuma dɔ fɔ mais muso yɛrɛ ka hakɛ ye cɛ la cɛ ma dilan na o kisa ye jumɛn ye awɔ parce que mɔgɔw tɛ kelen ye awɔ mɔgɔw komi i yɛrɛ y'a fɔ bɛɛ bɔra yɔrɔ dɔ la ka na a ye ɲɔgɔn sɔrɔ furu de la donc ni an ma se ka ɲɔgɔn faamuya o yɔrɔ la k'a fɔ ko fo i ka se ka i muso ka damu fa kosɛbɛ degré dɔn ni kisa yɛrɛ mun fɔ o la sisan n ko silamɛya in de y'a bɛɛ fɔ an ye alakira sallallahu alaihi wasallam kira de y'an kalan nin bɛɛ la fɛn bɛɛ bɛ taa alakira de la i m'a ye kira ko n'i nana ka na girin dɔrɔn ka sin k'i firi i muso kan la kira y'an bali ka bɔ o ma awɔ n'o ka di muso ye dun non o ti diya ye o kɔni o man ɲi yɛrɛ ka don dɔrɔn ka se k'i firi muso kan ayi n'o man ɲi tu sais konu dɔw de bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko ɲabila baaraw quoi sani i ka baara daminɛ fɛn dɔw bɛ yen i b'olu kɛ ban ka sɔrɔ ka don baara kɔnɔ tubabuw bɛ minnu kɛ yan
tubabu y'a ye alakira de la sallallahu alayhi wa sallam tubabu y'a ta alakira de la est-ce que y'a faamu i ka baro kɛ ni muso ye k'i kanu yira a la ka kaduni dɔ d'a ma k'a lanisɔndiya ka baroni dɔ k'a fɛ ka sɔrɔ ka don kow kɔnɔ dɔɔni dɔɔni est-ce que y'a faamu o la o ko bɛ kɛ kanu ye o ko bɛ kɛ nisɔndiya ye wa e yɛrɛ k'a jija i ka muso bɛ nimisi wasa yɔrɔ min na i k'o ɲini fo k'o dɔn n'o y'a bitɔn wurusi ye i k'o ɲini fo k'o dɔn wa muso yɛrɛ fana kan ka e yɛrɛ fana bitɔn wurusi ɲini fo k'a dɔn est-ce que y'a faamu n'a ye ɲɔgɔn bitɔn wurusi dɔ dɔrɔn i b'a ye sigi bɛ diya ne y'ale ta digi n'a ye ta digi dɔrɔn o y'a kɛ ni ok ye ala k'an bɛ sababa ma sɔli ala rasuli imam komi an bɛ Mali kunnafoni TV kan kosɛbɛ donc an ka baabu tun bɛ boli muso ni cɛ ka kisaw kan kosɛbɛ donc maintenant an bɛna question damadɔni b'an bolo an bɛna o ɲɛf'i ɲɛna ni jaabi min b'i bolo k'o f'an ɲɛna donc imam an b'a ye muso caman bɛ furu u ba u masa bɛ gɛrɛntɛ siri muso kan yali mɔgɔ ye muso furu e de kama wa i y'a furu i masaw de kama donc an bɛ fɛ k'i da don a la diinɛ yɛrɛ ye mun de fɔ olu la an bɛ fɛ k'i da don olu ala k'an bɛ sababa ma sɔli ala rasuli muso bɛ furu e ye e de kama i tɛ muso furu i ba kama i tɛ muso furu i fa kama i bɛ muso furu i yɛrɛbakun de kama mais komi jamana bɛɛ n'a sigi cogo de don bon anw ka jamana sigini bɛ sigi kan dɔ kan o sigi kan in an bɛ ka an ka laada ko ani ala ka sariya o mélange ɲɔgɔn na bon kuma dɔ n'o filaw ɲagamina ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ a baara bɛ gɛlɛya i bolo o de y'a kɛ sariya b'a fɔ an ye muso bɛ furu e yɛrɛ bakun de kama furu kun de ye pour que ka e cɛ yɛrɛ bɔ jɛnɛya la wa muso yɛrɛ fana ka furu kun de ye walasa ka muso yɛrɛ bɔ jɛnɛya la o de y'a kɛ a fɔra ko ni npogotigini min ma furu kɛ n'a ye jɛnɛya kɛ ko ka gɛnya 80 bɔ a la mais ni cɛ min ye furu kɛ n'a ye jɛnɛya kɛ ko k'a faga ni muso min ye furu kɛ n'a ye jɛnɛya kɛ ko k'a faga mun na e kan ka furu dɔ e bɔra a la parce que a bɛ e man ka y'a la parce que muso b'e bolo donc muso ti furu ba kama muso ti furu fa kama muso bɛ furu e yɛrɛ bakun de kama a faamuna imam Mugadam Idrissa Dambele an y'o faamu donc n'i y'a jateminɛ silamɛya la mɔgɔ bɛ muso furu i yɛrɛ de kama mais an ka adamadenyaw la i bɛ se ka i fa lamɛn a b'i fa bonya parce que muso yɛrɛ fana ye ladamu de n'a sera k'a masaw bonya n'a fana nana a fana bɛ cɛ masaw bonya sisan n bɛ yɔrɔ dɔ fɔ ye nin yɔrɔ la anw fɛ yan dɛsɛ de ka bon kosɛbɛ n'o tɛ lamɛnbagaw ka hakɛ to mɔgɔ fa ka gwa e ka gwa man ka na i fa ka gwa kan quoi cogo di voilà i fa ka gwa i fa ni ba olu ka gwa bɛ yen e yɛrɛ fana ka gwa bɛ yen mais komi an ka laada jamana laada taabolo de la an b'a fɔ ko ka muso furu ka na a bɛ na gwa kɛ duba la ka ba bolo bɔ o tɛ wa mais o y'an ka laada kumaw de mais n'a nana sariya kɔnɔ o kuma ni sariya tɛ taa kosɛbɛ o parce que anw ye ba bolo bɔli kɛ mun ye tobili an ye ba bolo bɔli kɛ mun ye ka du kɔnɔ fini bɛɛ k'o tɛ wa mais est-ce que i b'a dɔn sariya ko muso kan ka lafiya don pour que a kan ka e la nisɔndiyali min kɛ dɛ muso kan ka lafiya don kosɛbɛ pour que a bɛ se ka labɛn n'e nana ka bɔ baara yɔrɔ a bɛ se ka occuper e la quoi donc ni muso ye tile bɛɛ ban fini nɔgɔ ko la ka tile bɛɛ ban baramaw to baramaw ni ɲɔgɔn cɛ e na waati b'a sɔrɔ ale ye sɛgɛlen don a tɛ se ka baro kɛ nin ye a tɛ se ka foyi kɛ nin ye o b'a sɔrɔ a sɛgɛlen don quoi ni se b'i ye i bɛ baarakɛla de ta a k'i muso dɛmɛ a ka baaramisɛnninw na walasa ka dɔ bɔ baara fanga n'a bolo mais muso fana man kan ka sɔn ka baara bɛɛ to baarakɛla bolo i cɛ ka tobili e de kan k'o kɛ est-ce que y'a faamu i cɛ ka tobili e de kan k'i wasa don o la n'o tɛ ka gwa ta ka na gwa kan o de b'a kɛ o problème ba de bɛ anw fɛ yan quoi parce que e fa n'i ba olu b'o ka foyer de kɔnɔ normalement ni se b'i ye e fana i ka foyer de bɛ sigi kɛrɛfɛ o t'i kɛ dangaden ye ayi
k'a fɔ ko e ye furu kɛ ka bɔ du kɔnɔ o t'i kɛ dangaden ye i ka devoir ye min ye kan k'o de kɛ mais ni e yɛrɛ y'a ye sisan i ba de kɔrɔla fo ka dɛsɛ o tɛ wa bakɔrɔ kɔrɔla fo ka dɛsɛ ni balimaw b'i la walima ni balimaw t'i la a bɛ fara ɲɔgɔn kan ni kɔrɔkɛ kɔrɔba de bɛ taa ni ba y'a fɛ ye mais ni se t'ale ye a bɛ lajɛ denw cɛla se bɛ min ye o bɛ na ni ba ye walima o bɛ na ni fa y'a fɛ ye k'i masa ladon i seko dama yɛrɛ la o la est ce que y'a faamu mais ba man ka impliquer i ka foyer la quoi ba bɛ se ka den bilasira a ka foyer la ba bɛ se ka den muso bilasira a ka foyer la fa bɛ se ka den bilasira a ka foyer la mais ba t'i ni fa t'i impliquer o ka foyer la i bɛ o bilasira don a faamuna kɛ voilà ala k'an bɛɛ sababa amen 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 an bɛ Mali kunnafoni TV lajɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan an ka imam Mugadam Idrissa Dembele tun b'an bolo bi Mugadam Idrissa Dembele donc an tun bɛ nin ɲininka n'i bɛ se k'i da don i yɛrɛ la ka i ɲɛfɔ lajɛbagaw ɲɛna imam Mugadam Idrissa Dembele jɔn ye a bɛ mun de kɛ silamɛya kɔnɔna na n'i bɛ se k'i da don olu kɔnɔ ani ni nɛgɛjuru sira b'i bolo k'a lase an lajɛbagaw ma. ok alhamdulillah ni ɲininkali diyara n ye an bɛ ala fo ka ala barikada n'i y'a fɔ imamu jamana in kɔnɔ o kɔni o ti ko ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn voilà maa min ka baara bɛnnen bɛ diinɛ ko ma i ka baara bɛnnen bɛ mɔgɔw la selili ma i ka baara bɛnnen bɛ mɔgɔw la kalali ma o ka diinɛ na donc ne ka baara ye kalanyɔrɔ bɛ n bolo mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ fɛ k'i ka diinɛ sariyaw ɲini k'a dɔn i n'a fɔ an bɔra ka hakɛ minnu fɔ sisan muso kalanyɔrɔw bɛ n bolo an bɛ ka musow former a la donc muso o muso n'i bɛ fɛ k'i ka seli farida 5 o ɲɛdɔn kosɛbɛ ni k'a dɔn kosɛbɛ ka ɲɛ o kɔfɛ i bɛ fɛ ka kuranɛ yɛrɛ kalan k'a dɔn o kɔfɛ i bɛ fɛ ka adamadenya hakɛ yɛrɛ fana kalan k'a dɔn o kalanyɔrɔ b'an bolo Yɔrɔjanbugu la 700 na Morokadi kɛrɛfɛ an ka baara dɔ ye an ka imamuya kɔfɛ an bɛ mɔgɔw kalan o ka diinɛ na wa n yɛrɛ ye wajulukɛla ye Seku Lasana ka sira kan ne ye Seku Lasana ka Mugadamu ye Mali kɔnɔ n'i ko Seku Lasana Kane a sigilen bɛ Segu mɔgɔ degulen tɛ an b'a fo f'a ka denbaya la donc ne ye Seku Lasana o ka Mugadamu ye Mali kɔnɔ donc ne ka zawiya filɛ Yɔrɔjanbugu la juma o juma an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wazifa kɛ ne ni kalandenw o tɛmɛlen kɔfɛ an ka baara minnu b'an bolo o de filɛ nin ye donc ne yɛrɛ ka numéro ye 78 82 04 23 78 82 04 23 o tɛmɛlen kɔfɛ min profite yan parce que n'i y'a mɛn ko cɛba o cɛba musoba dɔ de b'i kɔ ne yɛrɛ fana ka madamu de ye ne pari sisan n kanubaga ko n ka na émission na donc n b'a fana fo k'a barikada ko ala k'a bolo mɛn bɔ a la a tɔgɔ ko Fatumata Zaraw ale ye alakira denmuso tɔma ye ko n b'a fo n ka émission kɔnɔna na yan sɔli ala rasul kumakan laban minnu b'i bolo i bɛ se ka olu ɲɛfɔ an ɲɛna i bɛ kumakan laban. ok alhamdulillah mi aw yɛrɛ fo studio an b'a ɲini ala fɛ ala k'a jidi ala k'a yiriwa aw baarakɛlaw yɛrɛ ala k'aw bɛn ala k'aw kanu ala ka dɔ fara kan a bɛ ka hɛrɛ min laɲini ala k'o nɔgɔya n'aw bɛɛ ye a bɛ siran tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ɲɛ ala ka ne ni aw kisi a ma studio in ala k'a sankɔrɔta ala k'aw wasa ala k'a n'a ka directeur bɛɛ ala ka sini kɛnɛya di a ma ala ka labanko ɲuman di an n'aw ma vraiment a bɛ baara min na baara ɲumanba don ala k'aw sara o b'a bɛɛ bɔ ala ka sido jidi sɔli ala rasul donc ni tun y'an ka la voix de la religion an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ ka bɛɛ da ɲɔgɔn ye k'an bɛɛ émission